An bɛ aw fo ka aw barikada Tam Tam TV sanfɛ nin waati na aw sɔgɔliman na a ma kɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ n'aw kɛra farafinna farajɛla aw bɛ Indi jamana kan a bɛ Asie jamana kan an bɛ aw fo ka fɔ aw ma k'aw bisimila tapage tɛ dɛ tapage tɛ dɛ nin ye élément bilisi élément de ye Kamalen naam kɔri baasi t'i la alhamdulillah salamu alaikum wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh كيف حالك karamɔgɔ انا بالخير alhamdulillah ايوه باشت bi ye juma ye كهرمو fayida dɔ don an ma ايه an bɛ se ka bisimila ni min ye an bɛ se Kamalen ka mena fayida dɔ di bi sikei fo ka diɲɛ wuli karamɔgɔ t'a di ma dɔnniba t'a di ma wajulikɛla t'a di ma maa si tɛ se k'a di masi ka adamaden kɛ nafolotigi ye min'o fayida de di ma nafolo fayida k'i kɛ fɛn ye awɔ k'i don da la kana siga Kamalen an kɛra fɛn ye a ye nin sɛbɛn k'an kɛ fɛn nin y'a confirmé a ye biki ni papier ta a k'a sɛbɛn Allahu akbar Allahu akbar ni nafolo nɛgɛ b'i la naamu ka kɛ waritigi ye a fayida filɛ nin ye sikei n bɛn'a d'i ma wala i tɛ dɔrɔmɛ kelen sara wa n'i y'a kɛ i bɛ kɛ fɛn ye awɔ a fayida ye jumɛn ye jumɛn a fɔlɔfɔlɔ ye mun ye awɔ i b'i negelafɛn dɔgɔya gele ayi n ta in tɛ yiri ye dɛ yiri tɛ i b'i negela dɔgɔya kelen a filanan ye mun ye naamu i ye n faamu wa nkɛ i b'i baara kɛ sikei a sabanan ye mun ye sabanan i b'i ɲɛ yɛlɛ i bɛ tɔw tacogo lajɛ awɔ ka na diɲɛlatigɛ lajɛli da i kelen na fayida fila i bɛ kɛ fɛn ye bali nka Haidara ni e ye 5000 sɔrɔ bi naamu a ka di e ye awɔ ka dumuni duman sugu bɛɛ dɔ ka kɛ taa appartement na sɛ bɛ dun sige appartement bɛ ta hey crédit bɛ ci maaw ma awɔ npogotigininw kɛ crédit bɛ ci olu ma sige Kamalen e yɛrɛ ayiwa sɛ ni sawaramaw ni bugaya ka di ye bugancɛya ni fɛnw wallahi k'olu kɛ ka tila ka wari mara o tɛ kɛ k'e bɛ wari mara k'e bɛ kɛ waritigi o ye tɛ kɛ o tɛ kɛ dɛ bali Kamalen o tɛ kelen ye i bolo ka kɛ ka kɔrɔta maa tɛ se k'i dalen to so kɔnɔ k'i bɛ kɛ waritigi ye ayi bɔ den hali n'i taara waliju fɛ o b'o f'i ye hali n'i taara waliju fɛ waliju b'a fɔ k'i tɛ se ka kɛ fɛn très bien ko f'i ka baara kɛ i bɛ baara de kɛ wallahi a sabanan o ye k'i ɲɛ yɛlɛ ka maaw tacogo lajɛ maa o maa tɛ misali ta maa wɛrɛ kan e tɛ kɛ fɛn o ye ye tiɲɛ f'i ka misali ta maa dɔ de kan wallahi pour que e fana ka sanfɛla sɔrɔ wallahi i ye n faamu wa wallahi n'i m'o kɛ e tɛ kɛ waritigi ye Kamalen n'i k'i ka kɛ fɛn awɔ fo ni maa min kɛra aw ka Dadabugu cɛ in ye kɛ jɔnni bonne bonne journée journée n'i kɛra bonne journée i bɛ kɛ maa ye n'i ma kɛ bonne journée i kɛ man di maa ye dɛ bon kabako bɛ anw ka Dadabugu de voilà bonne journée y'i to bonne journée la ka kɛ fɛn ye yɔrɔnin kelen bɛɛ ɲɛna voilà bonne journée o bɔr'o la tewulila y'i to tewuli la Dadabugu ka kɛ milliardaire ye bɛɛ ɲɛna suyali tɛ bingani tɛ suyali tɛ bingani tɛ k'a to tewuli la voilà a bɛ fɔ ten mais pourtant tewuli fana ye baara de ye o effectivement tewuli la a fɔlen don dɛ aw bɛ fo yan dɛ aw folen don Kamalen an bɛ bɛɛ fo bisimila ka bɛɛ waleɲuman dɔn awɔ ka fɔ limanaw ye an sigira kɛnɛ in kɔnɔ i jɔ dɛ yanni i ka don n ka yɔrɔnin dɔ fɔ an ka tɛmɛ awɔ a kana kɛ maaw kɔnɔ ko waritigiya ye mobili caman tigiya ni ayi du caman tigiya tɛ waritigiya ye o tɛ kala segu ni balo b'i bolo ka ban i sirilen tɛ maa wɛrɛ la ayi se b'i ye dɛ wallahi nin ye tiɲɛ ye i y'a faamuya nin ye tiɲɛ ye waritigiya bɛ yen banaya bɛ yen sikei banaya ni waritigiya tɛ ka jan ɲɔgɔn na o ka jan ɲɔgɔn na i bɛ se ka kɛ waritigi ye awɔ i b'i mako ɲɛ wari la anw ka karamɔgɔ balo tɛ nin ye bi yan awɔ ni ko ni 50 problème cunna balo kan bi a tɛ si dɛ a tɛ si a t'o a b'a ɲɛnabɔ a ye ko cogo di fana a y'a dabada waritigi ye dɛ nka a ma kɛ bana ye ayi nka seba ye wallahi an ka coordinateur de kɔni awɔ setigiya ni banaya tɛ ka jan ɲɔgɔn na an ta e ni ne ka coordinateur ye awɔ n'a bɔra coordinateur e fana ye waritigi ye dɔɔnin ka tɛmɛ ne kan parce que e ka compte b'a daminɛ 5000 na ka yɛlɛ ne dun b'a daminɛ 4000 de la ka jigin donc an ka taa hali 100 an tɛ ne kun kunnafoni ko cogo di
kamale betani kuna foni ye abende min i ka do an filɛbaw ni lamɛnbaw folen ko abende kamale sɛbɛn min bɛ ne bolo a bɛ wele ko le challenger i ka do ale sɛbɛkɔrɔ kuma na ale ko mawludo 2025 i ka do san 2025 a mawludu e ko a baara bɛɛ lajɛlen ma kun cɛ wa ka bɛn ni don jumɛn ye fɛn min ye kunun ko o min bɛna lamusa ma kamale i ka do mawludu a baara bɛɛ lajɛlen kun cɛra anw ka jamana kɔnɔ mawludu a ɲɛnamayara ani silamɛw kamale i ka dɔn fan bɛɛ lajɛlen fɛ min ye mawludu i ka dɔn a ɲɛnamaya kɛra n y'a sɔrɔ anw ka dugulamɔgɔw la anw b'a fɔ mawludu ma de ko mawluti mawluti n'i y'a mɛn ko mawluti o ye mawludu ko de ye yiri ko tɛ kelen ye a bɛ fɔ de mawludu yan nɔ aw ka yɔrɔ ni Mali anw b'a fɔ de ko mawluti aw ka yɔrɔ ni Mali vanda kamale sɛbɛnnikɛla ko a ko mawludu kamale walasa i ka dɔn ka faamuya sɔrɔ a la anw ka jamana kɔnɔ cɛba min bɛ yen o conseil islamique du Mali maa ɲɛma groupement spirituel musulman du Mali maa ɲɛma silamɛya anisaru ɲɛ jɔyɔrɔ a Seyid Serif Usman Madani Haidara kamale ale ye i ka dɔn fidèles wele n'o ye anisar tɔndenw ye ka maliden bɛɛ lajɛlen wele kamale i ka dɔn maaw bɔra i n'a fɔ dakɔnɔ ɲɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ min stade du 26 mars kamale ka taa wajulu kɛnɛ belebele ka taa o sigi min ye silamɛw ka kuma silamɛw ye a Seyid Serif Usman Madani Haidara kamale a ye mun fɔ kamale i ka dɔn ɲinɛ ta kɔnɔ tɛmu damadɔ Haidara ye wajulu k'o de kan a tɛmu fɔlɔ baarakɛdenw Haidara kumana baarakɛdenw kan ɲinɛ baarakɛdenw Sanogo a y'a joie ni muru ye a y'a joie ni muru ye sɛbɛnnikɛla ka fɔ cogo la a ko min ye i ka dɔn baarakɛdenw ɲinɛ kɔni i ka dɔn a ye caman fɔ olu ka ko la nanzarakan na min fɔra na n k'a kalan ye a ko i ka dɔn les aides ménagères aussi méritent d'être respectés c'est des humains kamale ne leur confie jamais des tâches que vous n'oserez pas confier à vos propres filles ko baarakɛdenw dɛ kamale ko mɔgɔw de don u bɛ fiɲɛ sama i n'a fɔ anw b'a sama cogo min na ko aw kana sɔn ka baara kalifa baarakɛdenw na aw tɛ sɔn aw denw yɛrɛ ka min kɛ très bien ni i sinsin yan kan dɛ kamale i sinsin yan kan dɛ e ka baarakɛden na wuli kabini 5 heures du matin kabini fajiri cafulu ka murika ka waliden la wuli k'o bila ka baara kɛ a bɛ baara sugu bɛɛ kɛ fo safo kɔfɛ ala n ko baaradenya bɛ n'o juguya jɔnya ye mais a ka jugu jɔnya ye o ka jugu jɔnya de ye bi k'a daminɛ 5 heures du matin fo safo kɔfɛ kalo la 1400 1000 n'a cayara 3000 a tɛ tɛmɛ o kan ne bɛ dɔ ta 4000 awɔ 4000 4000 bɛ yen kamale k'an k'a lajɛ min ye i ka o paratigi min bɛ ka kɛ ko k'a dabila n'o tɛ Segu k'e jurumuba de bɛ se ka sɔrɔ a la jurumu bɛ a la dɛ Haidara ko tɛ dɛ ko jurumu belebele de bɛ se ka sɔrɔ a la min n'a bɛna juguya a bɛ juguya dan ye Seyid Usman Madani Haidara a tilalen kɔfɛ o la kamale i k'a dɔn a y'i da don fɛn wɛrɛ la o ye mun ye maa minnu bɛ yen n'u bɛ bagan mara so kɔnɔ n'a bɛ fɔ o ma ko animaux domestiques minnu bɛ bagan mara so kɔnɔ dɛ Segu Tarawele ka sagamuso siri i ka so sagajigi tɛ ka sagajigi siri i ka so sagamuso tɛ ko jurumu b'a la dɛ kuma faama bɛɛ bɛ jurumu la faama bɛɛ bɛ jurumu n ko so bɛ dɔw bolo hali u ka so tɛ bɔ ka taa yaala dugu kɔnɔ ko jurumu b'a la dɛ so bɛ dɔw bolo u ka so tɛ hala kun bɔ ka kɛnɛmana filɛ wulu bɛ dɔw bolo dugu nɔ yen wulu in tɛ bɔ ka n'i y'a bɔlen dɔrɔn fa a b'a ɲɛ kalakala n'a ye fini sirilen muso fɛn fɛn na dɔrɔn o ye problème sɔrɔ o de ɲɔ ɲanen bɛ Mali la bi Segu Tarawele Haidara nin kumana nin kan dɛ Haidara ko jurumuna ko belebele de don sagajigi bɛ dɔw bolo a ka ca san 4 ye a sigilen don sagamuso t'a kɛrɛfɛ seliba joli tɛmɛna na sagamuso t'a kɛrɛfɛ n'i y'a ta k'a lajɛ muso tɛ bolo Segu Tarawele ko o b'o cogo la e bɛ bagan cɛman siri so kɔnɔ su ma ko e yɛrɛ bɛ t'i da i ta kɔ i k'a dɔn ko nin de bɛ nin fana na a y'a fɔ a ye fɛn fɔ k'i k'a dɔn ko nin de b'o fana na a ye fɛn fɔ dɛ sɛbɛnnikɛla ko
ako n'i y'a ta k'a lajɛ ako an ko o waleya cɛjugu in dabila k'o ye i k'a dɔn jurumuna ko ba ye kamalen an ka jamana kɔnɔ jɛman ka kɛ ni min ye abada ako i k'a dɔn maninfin i bɛ se ka jurumu sɔrɔ ko caman na fɛn min ye i k'a dɔn Sɛrifu Usumani Madani Hayidara kamalen i k'a dɔn ɲinɛ Mawuludu a ye foli belebele kɛ k'a ɲɛsin an ka jamana faamaw ma i k'a dɔn transition ɲuman ɲɛmaw a y'u fo k'u sɔrɔ fo na a ko k'a bɛ u fo min na kamalen tiɲɛ yɛrɛ la kabini Mawuludu dɔgɔdara ko faamaw bɛ wuli ka jɔ la dɛ ko ni cɛ ko bɛ wuli ka jɔ la dɛ ko ni cɛ a ko n'i ye lakana ta k'a lajɛ polisiw sɔrasiw kamalen k'a fara min ye i k'a dɔn jamana i k'a dɔn lakanakɛbaaw kan k'u bɔra k'u cari fan bɛɛ très bien lakana kama c'est ça an bɛ ni yan de k'u bɔra k'u cari an bɛ ni yan yɛrɛ de ye a ko o ta bɛɛ ye a ko kabini Mawuludu kɔni fɔra ko i k'a dɔn batɛmu ye alamisa su ka dugu jɛ juma ka tila ka i k'a dɔn duwawu ta kɛ kamalen ko faamaw ye décision ta k'a dɔ kɛ i k'a dɔn dɔ chômé wa a bɛ sara ko dan t'o ko in na dɛ k'a chômé wa ka tila k'a sara a banna faamaw a ye Mawuludu bonya faamaw ye nin min kɛ ni Mawuludu ni maa o maa y'i jɔ an ye an bɛ ɲi kari i ɲi bɛ kari dɛ nin man di maa dɔw ye dɛ man di kana nin kɛ dɛ nin man di maa dɔw ye dɛ o fana plan dɔ b'u bolo o maa dɔw bolo koyi bɛɛ n'i ka plan don diinɛ bolo bɛɛ n'i ka plan don sɛbɛnnikɛla ko a ko a Seydi Sɛrifu Usumani Madani Hayidara kamalen i k'a dɔn a da sera Ɲɔrɔnbuye ma n'o de ye i k'a dɔn Asarafa ye kamalen a da sera a ma koyi a ko i k'a dɔn Ɲɔrɔnbuye a ka cɛkɔrɔba ye k'a bɛ i k'a dɔn foli kɛ a la a bɛ fɔ yan duwawu don kɛ a ye maa minnu bɛ yen i k'a dɔn ni u minɛna a ka maaw la maa minnu bɛ n'u ye ɲangata sɔrɔ a ka maaw la tiɲɛ tiɲɛ yɛrɛ la k'a bɛ duwawu don kɛ kamalen i k'a dɔn duwawu don k'u ye ala ka u ɲuman segin so minnu joginna kamalen a ye duwawu don kɛ olu fana ye k'a fɔ Buye ye ko i k'a dɔn Buye dusukun bɛ yɔrɔ min na dɛ ale Hayidara dusukun yɛrɛ ale fana ta b'o yɔrɔ kelen la a banna sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye a ta ni ka a lajɛ o t'a bɛɛ lajɛlen ye koyi Hayidara ko k'a fɔ diɲɛ maa ye ko silamɛya tɛ jamana kɔnɔ diɲɛ dugukolo kɔ ka Mali bɔ k'a tɛ yen awɔ maa minnu bɛ ka kɛlɛ kɛ ko il a dit ça avec preuve à l'appui a ko cogo di a ko n'i taara Makan jamana kan muso bɛ burumusi don nka k'a diyagoyalen don dɛ n'i m'a don diyagoya de don fanga b'i minɛ nka anw fɛ yan k'a tɛ diyagoya dɛ anw fɛ yan a bɛ san ka d'aw ma wɛrɛ o aw yɛrɛ bɛ wuli n'an kunna wari ye 20 000 30 000 voilà ka taa don burumusi la très bien yen da est ce que a tɛ d'olu ma ayiwa bɔn n t'a dɔn yeta kɔni min mɛ ye a donni ye jagoyalen bɛ kɛ yen anw dun fɛ yan c'est pas obligatoire nka musow b'a don a y'an ta in ka di a ko ni maa wulila k'e bɛ marifa ta o la anw kama silamɛya ko la kamalen k'i bɛ k'i yɛrɛ nɛgɛn de ye kuma ye bi o tɛ tiɲɛ kuma ye sini kamalen Mawuludu kɔni a kɛra hɛrɛ la k'a kun cɛ hɛrɛ la kamalen i k'a dɔn dunanbaw olu y'u kundali daminɛ so kan an b'u fo hɛrɛ ni baden kɔnɔ a ɲɛna kojugu fasere le challenge awɔ an b'u fo yan k'u ni ce k'u barika da awɔ Abubakar Sidiki Mawuludu nin bɛ kɛ dɛ kamalen nin bɛ kɛ dɛ ayi État kan ka Mawuludu dɛmɛ san o san i delila k'a fɔ kuma na o don na ko nin Mawuludu min filɛ nin ye jamana ka kan ka fɛɛrɛ bɛɛ kɛ festival tɛ festival min kan o ye nin Mawuludu de ye Segu walahi moi Sanogo bi ni ne bila présidence la awɔ présidence kɔnɔ Mawuludu communication ne ma arraché ka bɔ bɛɛ bolo ka fɔ ma tout a ye b'o kɛ o c'est à dire que même Mawuludu communication b'a arraché quoi voilà i y'a faamuya wa Mawuludu n'a ti yɛlɛma ka kɛ gouvernement ka communication ye k'a fɔ ma tout a bɛ kɛ o mais voilà ko in ka gɛlɛn a bɛ ɲa n'o tɛ Mawuludu dɔw ko k'a kɛlen ko a tɛ kuranɛ kɔnɔ a tɛ asida a b'a fɔ cogo di k'a tɛ o kɔnɔ ni ayisa u ka bɔ an da la sa olu yɛrɛ fana bɛ ko dɔ kɛ o t'a kɔnɔ téléphone tun bɛ kuranɛ kɔnɔ téléphone t'a kɔnɔ téléphone t'e bolo k'a utiliser yan awɔ mobili bɛ kuranɛ kɔnɔ wa ayi e tɛ ka mobili boli wa moto bɛ kuranɛ kɔnɔ ayi i tɛ k'o boli wa awɔ kamalen u bɛna an tɔɔrɔ ni min kuma ye min ka gɛlɛn ala ko la awɔ ka na fɛn imamu den bɛ warakali la mɔgɔ b'anw sɔsɔ imamu den kamalen
dina ko la mate an soso ne ma be ngo eni ne kema kay sanugula kawi wallahi ko to ko de eni ne anga politique na dam na me fene ne de ba fo almami de ama nyesro de ko ku bwana la sa kamale nam anga tani kuna boni ye tanai dugu black sala da wuliye dele nango bla mandi dongele nye gwen chedo ay jita kana anga ko ni nywane nde imangi nga buli de bolo ko ejuma serigela ko ako ikado fe mi bawle kono bamanji mi chef d'état major des armées asaba goro kuma nani gan umaru barukulu ndigi ako ikado ka damina bawle laya kata jumara jema kaye ako bongona lamini ako ikado mamunu me no e mamuru tilewunye ako ma chama mbe akata ma tanyi ulu mina na tegela kaba sebeni kala ko ako amata fembe ko kuna funi ubolo wa kuma wale yamina uba anyedo chef d'état major général des armées ako ni ko indaka laje ulu wulili uka mission na ikado uyada na kaina kana kuje bawle kono ako ikado wakera kuna wuludi ye ako ni ataka laje iba ko uluka bara kono ubina ye kafo bamanji chama mbe ndogo yoro chiradi ndugo kwa basi fembe o chiradi dugo tubi na abandon dugo tubi ka badon dugo tubi ka ba ala dugo tubana sebari kala ko akoni ko ndaga laje ibina munya kono dugo tu abala ka ba ubolo doni yoro be minga ke udugo yoro chef d'état major des général ko kado ulu sirani yoro nun jamana o temene ngoro ko ako uluka ikado ulika jokono usira ikado Tombouctou mara kono Tombouctou mara mimbe ni ikado police do marale ngbe ubolo ko uka pression boya ko jugu ko libérer la de libérer la de warma jugu mina de très bien warma di passer fallait ni maké warma di foni yoro ka fore aka fore foni yoro ka foga ja ni war kunni me nyama soro mo woro wurare wallahi sebani kala ko chef d'état major ka e wele bla dugu de ma beki nye jole to ikado ijoyoro la beka demeke ni ikado wulika joy ulu bani wulika joy na no ni coopération ako ikado ko wulika joy lagana kama ko abina ke sababu ye ikado ni dugumo farala uka nyem na dayoro chamanga wa bolo bina se ko indala sebe anya bo chef d'état major ka communiquer la min zoro la ikado biso ko madayna ko wale chama mbe la kana sira fe ukoni ko ubenga ta basiki sira fe kamale uma famude ma famu ulu era yende salo ni nyona erni kelina ba ma ci wulila wallahi nyona erni kelina sanu nga ngan jando ni erla sale abina fo u ka financer u ka waru be débloquer no wakati ni la donc ni u ka financer u ka war débloquer ni erni na donc fuka yoro kala ya kaira financer la ko dokera ka war mi bo ambe ka dokena ai nga Allahu akbar sewu tamashen kelembe ntaro ne mo be ko jatemen tamashen kele ntaro ne mo be ko jatemen wojme iba kalama ko terrorisu kibariya de be ka me o te ka yewa o kibariya de be ka fo ku timenaya wala o timenaya awo o kala tigilate o kala tigilate ko yera yinna de do o be yera yinna de la de parce que am niveau mena ko bi ci mali surasi chedi wallahi echi billahi mali surasi kay chedi c'est pour que kada ko mali surasi kay che e ka surasu ke to la je dron iku ka terrain occupé to la je dron wallahi sanu ni boli ka tunu de ni ngara face face sadio kuma do fode sadio ko ni min be ben fe na marfa bla ni eti ben fe ala ka bada dali no ya iye Allah sadio kamara yo de détermination ene ne do o détermination ene on a tous les moyens mina minu be ambola mina on se ka utiliser nous non ça dit asi minu be ka ni mina minu c'est des matériels de dernière génération Allahu akbar ça dit que en ala ni karacho kanobe kanole be songo ci mo duru dama hale kalashin de nani kalashin de flamana ka bula bolu barala e so giga kanoba o churula ay voilà donc comme état ko fara nyanga ni mais o te ka se ka fara nyanga problème
le petit pays là, comme jamana nyamako à côté. Ko alega jamana c'est un petit pays. Donc olu de be ka an segen ko ina kosobe. Parce que nous e tieni go boli ka tout. Boli ka tai. Nous e tieni go boli ka tout. Solo dai ngawla. Voilà. O de problème. Wallahi. Tieni mana ka do boli ka do. Donc o de ko ma problème badi. Mo chama be. Voilà. O te ka ko nyen soro ka sababu ya ko ide. Donc ko problème yo de. Mais ami do de ke. Ala ka ko kunje hera. Ya Rabbi. An yɛrɛ balimakɛ min y'an bɛninkɛ k'a dɔn nɔngɔngado ala y'a ka kalifa minɛ a la kunna sini kɛra fo kɔrɔfɛ fo Tombouctou fabela na an bɛ dugawu kɛ ala ka a kɔ kɛ hɛrɛ Surasi do wa Surasi do a sara Maliko la ninnu ye Seydi Sow de ayi Haidara ko ten ko ninnu ye Seydi Sow de a ma digi hali a fa la koyi a fa o ba o a ma digi u la dɛ e den ka to nin na o ka fisa suguba la k'i den sɛbɛkɔrɔ minɛ k'a ti kala k'a jeni k'a lankolon bɛ bɔ kɛnɛma ka tila k'a jeni n'i den sara o sacogo la mɔnɛ m'i faga mɔnɛ faga mɔnɛ y'i faga den minnu fana bɛ faga ten u ka t'u ba ɲininka dɛ o bɛ yen dɛ kamalen n bɛ na n'i ye i k'a dɔn Ba Maliba kɔnɔ yan Ba Maliba biya la to n'a ye kamalen kunnafoniw i k'a dɔn a bɛ an bolo a bɛ de Mali Jɛta ale kumana a Watara nin y'a ka sɛbɛn ye a Watara ko a ko i k'a dɔn nin dɔgɔkun in kɔnɔ Bamakɔ gouverneur ba k'a ye i k'a dɔn téléphone-tigi caman jigila tigɛ mun na anw ka jamana kɔnɔ téléphone minɛ wa ka téléphone minɛ wa n bɛna ɲɛf'i ye kamalen waleya dɔ kun daminɛna waleya min bɛ wele ko soirée Dior i k'a dɔn dɔwɛrɛ tɛ koyi bogotigininw bɛ fara ɲɔgɔn kan ni ka taa ɲɔgɔn sɔrɔ so dɔ kɔnɔ k'u farikolo lama kamalen ko o interdira Mali kɔnɔ téléphone-tigiw jigila misɛnyara téléphone-tigi jigila misɛnyara très bien n bɛna ɲɛf'i ye don i bɛ téléphone-tigiw de k'u sigi ka to ka soirée Dior bogotigininw lamaga cogo lajɛ k'u damu ta o la kosɛbɛ ka tila ka bɔ ka ci k'o man ɲi e bɛ fɛn min na diɲɛ dugu la n ko u bɛ bana min bila cɛ la est ce que n'u b'a dɔn u b'a lajɛ u t'a dɔn kamalen wa min ye i k'a dɔn maa caman de ka baara y'o ye ne ko u bɛ ka soirée Dior ko min fɔ ne ma deli k'a ye dɛ a y'a ci n ma dɛ n'i y'a ci o ma u bɛ to lajɛli o lajɛli la mais n'a nana jama la a bɛ na ci n'o nin ma ɲi nin ka dabila mɛ k'a sɔrɔ n'ale kelen bɛ kungo kɛrɛfɛ a b'a filɛ a b'i den k'a filɛ n y'a to ala ni kira ma a tɛna fɔ jajugu wa bɛɛ bɛ jajugu contrôle la awɔ bɛɛ b'a contrôle la mais i bɛ téléphone min contrôler k'i tɛ jajugu kɔnɔ n'i ye téléphone sigi a ka dɔgɔ dɛ jajugu dogolen b'a téléphone a bɛ a tout le monde a b'a bɛɛ de kɔnɔ awɔ kɔrɔfɔ in bɛ yen de Allahu akbar maliyɛn baara don soirée Dior sɛbɛnnikɛla ko naamu a ko soirée Dior an bɛ don min na i ko bi e ko ne bolo k'a bɛ kɛ Laginɛ dɔrɔn Laginɛ dɔrɔn ani Côte-d'Ivoire ninnu Mali kɔnɔ yan a bɛ kɛ panparanpa a tun bɛ ka kɛ kojugu yɔrɔ jumɛn e bɛ se k'a yɔrɔ dɔn wa ko dɔw yɛrɛ kun bolodalen don ko palais bada la ayi kɛnɛ kan ye an kɛ n k'u kun ye dɔ bolo la ko palais bada ni denmuso kɛra nin ye dɔrɔn i bɛ jigin bɔ a kan sɛbɛnnikɛla ko naamu a ko i k'a dɔn nin soirée Dior ko kuma nalen awɔ i k'a dɔn Segu Tarawele k'a kuma sɛbɛkɔrɔ cayara a bɛ kɛ ten min ye i k'a dɔn maa fɔlɔ min y'a kuma kɔni bugo o kɛra anw ka DGP kamalen le directeur général du paradis min ye Serifo Iba Haidara ale fɔlɔ de ye a kuma fɔ a bɛ de ko jɛ tɛ kɛ ni soirée Dior ye an ka jamana kɔnɔ fiyewu ka d'a kan ko ɲuman tɛ a bɛ maaninfɛnw tiɲɛ an tɛ fɛ kamalen o kɛlen kɔfɛ kumaw sɛbɛkɔrɔ cayara cogo min na awɔ o kɛra sababu ye juge min bɛ yen kamalen i k'a dɔn ni o bɛ bonne merci kunna ale kɔni filɛ ka lettre dɔ bɔ k'a ci gouverneur ma dɛ ko gouverneur ye i k'a dɔn pratique dɔ bɛ ka kɛ nin ye nin tɛ ni anw ka mara tɛ taa a tɛ an ka application kɔnɔ nin ni anw ka taabolo tɛ kelen ye a tɛ an ka application kɔnɔ application min bɛ maliyɛnw la nin t'a la dɛ kamalen n'a bɛ ka ta zentɛri fɛ soirée Dior a tun bɛ kɛ cogo di musolakaw de tun bɛ fara ɲɔgɔn kan fininin dɔ bɛ yen ɲɛgɛnɲɛgɛnin b'a la kamalen k'o sa i k'a dɔn ka t'u musokɔrɔbatigi kɔni tɛ musokɔrɔbatigi n t'o dɔn finiw na dɛ fini dɔ bɛ yen u b'a fɔ o ma ko a balonama don ka a k'i n'a fɔ musow ka ɲɛgɛnni fini sugu a tɛ don gala la de est-ce que n tɛ san ten de n bɛ san ten de a bɛ a n'a cogoya don de a tigi dun ka sugu mɛ ka jalen lɛ a gulokini ka maga donc n'i y'a don i kana dɔrɔn farikuna bɛ lamaga la Alahu akbar n y'a to ala ni farikuna bɛ to lama la sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye soirée Dior ta k'a lajɛ ko a muso gana yɛrɛ kun man ca dɛ ko a tila bɛɛ kun ye muso furulen de Mali kun tatɔ ye nin ye fati la
olu bɛ ka den sugu jumɛn di anw ma nka sɛbɛnnikɛla ka fɔ la naamu a ko n'i ye soirée jɔli in ta k'a lajɛ awɔ sabarini o tun bɛ fɔ anw ka jamana kɔnɔ yan Voilà. ko sabarini ka interdiction wallahi nka soirée jɔr k'o kun nana nka min ye loi tar'a kama joona joona Awɔ. comme i k'a dɔn k'a kɛlɛ Pewu. i k'a dɔn k'a interdit ka bɔ anw ka jamana kɔnɔ pewu Awɔ. an bɛ don min na i ko bi n'i ye soirée kɔni organisé Ah. k'a tɔgɔ ye jɔr ye wa kamalen k'i ni kara bɛ ɲɔgɔn na o ka kuma balani sokɛlaw fɛnɛ olu b'u profiter nin fɛ dɛ ka taa dununi kɛ kikidi u ka kuma soirée balanikɛla balani sokɛlaw ayi jije bɛɛ tɛ dɛ mais jije dɔw bɛ yen u b'u profiter dɛ kangari dara jijow ye a mɛnna jijow ye hali jijow tɛ balani fɛn sabarini musique jouer balani fɔyɔrɔ la o bɛ to ka kɛ sa nɔ mais na mɛ sa sisan sabarini dɔw bɛ yen Awɔ. olu tɛ sabarini jugu ye jijow b'olu jouer ayi mais sabarini tɛ yan fɔlɔ fɛn dɔ tun bɛ yen nɔ worokiya ko ne ka dɔnkili dɔ tun bɛ yen nɔ awɔ f'a b'a fɔ ko i komi Ah. i sɛbɛkɔrɔ komi Ah. a fɔra ko k'o interdit balani fɔyɔrɔ la balani fɔyɔrɔ tɛ k'o jouer bilen worokiya ta yan n k'o interdit la o ma worokiya ka dɔnkili kɛra kamalen o komi o interdit la balani fɔyɔrɔ la balani fɔyɔrɔ bɛɛ tun y'o dabila wa hali sisan ne t'a mɛn balani fɔyɔrɔw la o bɔlen kɔfɛ i y'a faamuya a nana ni orujiji ye orijije an kɛ o jumɛn ba de dara e mana muso sɔrɔ e b'a o man ɲi u y'o fana interdit balani fɔyɔrɔ la awɔ i ye nin faamuya nkɛ o kɔfɛ aw ka interdiction jɔn bɛ ka a degré di u yɛrɛ ma ajɛ kare kɔnɔ mu kare kɔnɔ mɔgɔw yɛrɛ de bɛ nin décision ta a tɛ fɔ balani fɔyɔrɔ la n'u y'a mɛn u bɛna u ka minɛnw cɛ donc le fait que kare kɔnɔ mɔgɔw b'o fɛn ta décision personnelle décision bɛ ta awɔ est ce que i ye n faamuya voilà donc maintenant kɔrɔfɔ bɛ yen ten d'accord kana kɛ dɛ aya n'o tɛ jimeni dɔ bɛ yen u bɛ to k'o fɔ tigiti ayi sa o y'a la olu fana bɛɛ mana bɔ a la a bɛ tiɲɛ sa i fana o ni sɔrɔ jɔri tɛ kelen ye o ni sɔrɔ jɔri tɛ kelen ye soirée jɔri in kɔni u k'u profiter balani fɔlaw fɛnɛ la ayi sɔrɔ jɔri tun bɛna kɛ min i b'a dɔn muso minnu gɛnna ko giniya tɛ kɛ awɔ u tun n'u den ka sɔrɔ jɔri kɛ giniya kɛ yɔrɔ giniya kɛ Allahu akbar minnu ko giniya tɛ kɛ Voilà. u bɛ fɛ ka giniya de parce que ni e kunkolo yɛrɛ k'i ye gini ye dɔrɔn awɔ n balimaw aw ɲɛ bɛ nin na nin ye ye gini de ye gini pɔliya do nin ye pɔliya de ye o gannen u la double pisi u tun b'a fɛ k'a yɛlɛma sisan awɔ ka na ni nin soirée jɔri parce que muso damaw de bɛ taa o awɔ u muso damaw de bɛ taa ka t'u lama k'u yɛrɛ filmer Yeah. bon n'aw dun b'o kɛ dɔrɔn sitanɛ bɛ don aw cɛ la ni sitanɛ dun donna ni cɛ tɛ yen ka ban dɔrɔn a tɔ bɛ kɛ muso ko de o bɛ kɛ cogo di ko cogo di kana kɛ dɛ i ka a tɛna k'i ka yɔrɔ dɔ ta yen ne ka ara jumɛn taga na baasi tɛ kuma fana an bɛ tɛmɛ n'a ye a bɛ ɲɛ kunnafoni di sɛbɛn n bɛ taa ni ye farazi ya farazi ɲuguɲugu bɛ wuli ni ɲaga ye sɛbɛnnikɛla ko a ko farazi jamana ɲɛma min bɛ tali kɛ Emmanuel Macron na k'an bɛ don min na i n'a fɔ bi a ka jamana a yuguyugula wa Segu Sajiw ka dubabu a bɛ n'o ka bi ale kan dɛ Segu Saji ma ɲi dɛ Segu Saji ma ɲi dɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko i ka dɔn farazikaw farala ɲɔgɔn kan u ka assemblée nationale u ye jɛrɛ kɛ jɛrɛ min bɛ ni kuma caman bɔra a kɔnɔ jɛrɛ in kɔnɔ u nana mun fɔ k'u dalen tɛ u ka gouvernement yɛrɛ de la bilen k'aw t'a la ka baara kɛ a kɛcogo ɲuman na ka da mun kan gouvernement kura min sigira n'o bɛ tali kɛ François Bayrou la a ko François Bayrou ani i ka dɔn député 364 u taara sigi ka kuma i ka dɔn François Bayrou ka kɛtaw kan a ko maa minnu ko k'u diɲɛ tɛ ni yɛrɛ pewu a ko olu ma i ka dɔn o cɛyara ka sɔrɔ minnu ma diɲɛ n'a ye k'o kɛra sababu ye u y'a ɲini premier ministre ma e ka démissionner e tɛ foyi dɔn e tɛ se ka jamana mara depuis premier ministre na waati a fɔra dɛ u ye nin fɔ parce que ko premier ministre tun ye Macron ka go de ko premier ministre tun ye Macron ka go ye o ma f'i ye wa anw ye bɛlɛdugukaw ni ye nin fɔ ni ka girin anw kulo ma an ye bɛlɛdugukaw ni ye nin fɔ a ka girin anw kulo ma sɛbɛnnikɛla ko a ko Emmanuel Macron a ko a ye communiqué kɛ k'a fɔ députéw ye i ka dɔn waleya min fɔra n'u y'a fɔ k'ale y'a ka premier ministre i ka dɔn jira ka ban koyi wa k'a bɛna baara daminɛ k'a tɛ mɛn sɛbɛnnikɛla ko kuma in kɔni munumunu na u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ kuma bɛna bɔ yɔrɔ min na a sera dugu kɔnɔ kuma palon-palon-tɔ selen dugudenw ma faransikandenw k'u farala ɲɔgɔn kan k'u tɛ diɲɛ n'a ye u tɛ diɲɛ n'a ye sini premier ministre ka démissionner ni premier ministre tɛ démissionner
Niema ka démissionner. Voilà. Ou ka e ka do instruction betchi. Abana. No chira. Ou mako be mina okana. Tani gala ko. Ako o keni sizanje. Phrase ma suma mlende. Yere. Pakistan ka suma o suma me ka te phrase du. O magara silencio ntanyo na ya. Ayi donc ko France ko depuis ala uda akata depuis deuxième guerre mondiale borala o kuma de ka tasuma mu. Mais yoro mi meni jora samba yiriga sanugo. Ngo yoro de jenna. Franzika ko ako igado Emmanuel Magoro iniga chedon aya yere nyini akata ka bodi mfangana agwa kwara sabuye utara igado jamana nyema uya ese ga négocier chugula ako négociation manya ego Emmanuel Magoro ayrama avion tawa ka bo igado ajabalala ka kuna favore ka sebenigala ko ako premier ministre ogone ya nyini ga démissionner igado mamunu bunobe gouvernement mamunu kono ako chama mbe oya joyoro bla ka sababu yake ikado wale ya inye kuna funi dila ko ame domina ina fo bi ko magoro ngoni ubala ka nyini fa mbele jire ve kibaro jonjo ma sura Allah sendika munumbe kulu ya yira ka fo France be tabulo minka a tabulo amandogo kadaka jurumi me magoro na abita fo 3 milliards et quelques 3 milliards et quelques euros. O de jurubala. Aga gouvernement na. Cheuka chamwe sanugo. Ayo on budget ko o budget ni o bla envers. Dans tout là. Andige mai. Sebenegela ko. Akoni e ko ndanga laje. Akuma se goro bundena. Ikado jamana de do yerebe. Ukoko ukana shifagana. Uku yere nyini. Akwa me domina ina fo bi. RT français. Uluka kuna foni dila kuna foni dil so meme. Nuba fo ko RT France. Ko de ni kuna foni yaddi. Ikado jamana deuma. Anyi seben zoro ukono. Abana. Kamale. Phrase kala ne. Mais nyeba la machite ka kumaka. Munu me phrase ka anga mali kuna foni fo. Lutenga an yere malion yere kuna. Ukanga an malion kuna funo nini. Uti sonima. Kafa ni funo be au fe me ni funo be a. Uti sonima. Ne dande kake. Ya shigo de kake. Shigo de benga. Oui, peut-être ni ira là, ça ka problème c'est ma quoi. Il se rapatrier ka sabu ka quoi. Udumina ke envers. Ebe mo rapatrier. Le ande mo rapatrier. Kashibe klenga do fe ka kashibe ta jonfe. Anga kashibe ta nyamano. Kashibe ta nyamano. Kashibe rapatrier nyamano. Iglala. Comment le mettre dans le ça va mi membolo ni mi wele ko la tribune du continent Jean-Joseph Konaté ni nyale kasevenye ko ti ba dugula ngana kera fe mi ikado abila kale ikado nyema ye comment le Jean-Joseph ko ako angata bamako comment le ikado nyemana atate bugula Ousmane Coulibaly kwa ya denke genka haramu ka bwa ka mayala atundi seliwa abiseli atundi sunwa bisun atunde barake wa bi barake atoyi aiti jo aka nyefie baste kamale ali ni kuma mana nyefie yira nyana laba ina je dinge ko de ni kuma nyefure nyana laba yira yana je ina je dinge ko de polio te eten kono wa ayo ete tonga ala pelu double PC o te fui te aiwa kamale foli kengu Ousmane Coulibaly ezu aya denge ikado Dramani Coulibaly ba yusu kamale ajera Dramani ko pep ka Dramani buaka adamadenya la peu Allahu akbar ka sabu ke munye nam musoko ngoni demisani to gati barake o jaja ko demisani ka musoko de ka juguya ka se niveau de ma abi barake kana wardi musoma no te ati ta dabla de kamale nangani nyefie ko jogodi Dramani Coulibaly Ousmane Ndenge ani bogotigini do de kuma nyonve bogotigini ikado chena jani ndo Allah itaka atoko yede Maimuna chikonin kain Maimuna ikado aije chikonin kain Maimuna bogotigi saramaye kamale ani Dramani
Dramani kun bɛ ɲɔgɔn fɛ kamalen i ka dɔn u ka denmisɛnninya kanu de la kamalen Mayimuna i ka dɔn a kɔni bɛ Dramani fɛ ten o a bɛ tugu Dramani kɔ kamalen Dramani ale fa ni o ye i ka dɔn Usmani ye Usmani ye commerçant de ye kamalen butigi belebele de bɛ a bolo suguba kɔnɔ butigi belebele bɛ a bolo kamalen i ka dɔn u ka o ɲamana kelen yɛrɛ kamalen butigi belebele b'a bolo Bamakɔ quartier wɛrɛw la Dramani fa Usmani a bɛ wari de sɔrɔ o de ye sɔrɔ da ye kamalen don dɔ la Mayimuna o de munumunu salotɔ taara i ka dɔn a b'a fɛ ka Dara de ye ka kuma Dara fɛ kamalen i ka dɔn Dara fa ka magasin da la n'o ye Usmani ye Mayimuna ma tɛmɛ wa Mayimuna tɛmɛna Dara fa ɲɛ da Mayimuna kan n'o ye i ka dɔn Usmani ye a ma se ka jɛ Mayimuna kɔ dɛ a sina ka file fiyɛ wo nin ye jɔn ka den ɲuman ye ni denmisɛnninw bɛ ka nin can o y'a sɔrɔ Dramani taara livraison na Dramani ma segin ka na a ye baarakɛla dɔ de bila ka taa bogotiginin wele bogotiginin nalen Mayi b'a dɔn ani Ala cɛ nin ye Dramani fa de ye nka Mayi fana ma cɛkɔrɔba bɔ fili la dɛ Mayi ɲɔgɔnko caman bɛ yen dɛ o yɔrɔ kuma jɔ ye Mayi ɲɔgɔnko caman bɛ yen u ni jeune minnu bɛ ɲɔgɔn fɛ n'u ye jeune ninnu fa sɔrɔ u b'a ta kamalen Mali musomanin caman bɛ maloya t'o la bilen dɛ kamalen a ma Dramani fa ni o ye Usmani ye a ma bɔ fili la Usmani ye numéro ta kamalen nka mun de kɛra kamalen Dramani tun tɛ ko kalama dɛ ayi Dramani tɛ foyi kalama Dara tɛ foyi kalama bogotiginin ma fɛn fɔ Dara ye Dara fana t'a kalama Alahu Akibaru Dara ta nana kɛ cogo di kamalen Mayimuna a bɛ Dara fa de gosi 40,000 60,000 kamalen Dara bɛ complet san sibiri o sibiri a complet dɔgɔmani ye 10,000 ani kɔ ye fini ni samara ni guloki jɔn bɛ Dara gosi sisan n bɛna ɲɛf'i ɲɛna don bogotiginin ajɛ bogotiginin bɛ Dara fa de gosi ka wari minɛ a la k'a di Dara ma o ye dunan dugulen ye dunan na sa dɛ kamalen Dara fa a bɛ Dara ye fini ɲumanw bɛ a bolo samara ɲumanw b'a bolo kamalen et puis Dara bɛ ka commencer k'a ka moto de falen ale tun tɛ wari bɛrɛ di Dara ma ale nana mun fɔ a ko Dara ma k'a bɛ Dara sen bɔ livraison na ko est ce que ko Dara tɛ ka client ka wari minɛ ka dan n'o sira la est ce que Dara tɛ k'ale ka minɛnw bɔ ka taa feere a ye Dara bɔ livraison na pewu ka Dara sen butigi da la baara de sɔrɔ la tun kamalen Dramani sigira de pewu ka livraison k'a bolo bɔ livraison na k'a segin butigi da la kamalen a nana ye diɲɛ don o don Dramani ka vie bɛ ka falen bari wari bɛ minɛ ale la ka di Dara ma ale t'o kalama kamalen u y'u to de la Dramani y'i to la dɔrɔn ka dɔrɔgɔmani kelen sa ale kuma in k'o kɛ sa i t'olu ko ninnu kɛ kɛnɛ Dara t'a dɔn ko wari bɛ ka bɔ ale fa kun a t'o dɔn bogotiginin ma fɛn fɔ Dara ye o Alahu Akibaru bogotiginin ma fɛn fɔ Dara ye wa Dara fa fana t'a dɔn ko nin ye Dara sunguru ye maa taara Dara ɲini ka Dara fa ɲɛna yen dɛ ayi bogotiginin tɛmɛna de k'a yɛrɛ kɛ yɔrɔ lajɛbaga ye ni Dara bɛ yen donc n'ale taara yɔrɔ jan sisan Dara bɛ wuli k'a suit wa u deli bɛ nin na mɛnna dɛ donc fa t'a dɔn ko Dara ka maa don deni fana t'a mais deni b'a dɔn ko nin ye Dara fa ye bari a tɛmɛtɔ bɛ fa in ye butigi kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko Dara y'i to la kamalen wari bɛ na di Dara ma 40,000 50,000 Dara ye wari mara k'a mara kamalen k'i to la ka Drogba ni occasion dɔ sa o ka ɲi Dara nana ni Drogba ye k'a jɔ da la fa ko Dara ma ko bon sisan k'a ka na yan k'a ka wari surusu fɔ Dara ko non ko su mana ko k'ale n'a terikɛw bɛ taa business de la ko wari bɛ sɔrɔ o la Bamakɔ business kuma ka ca dɛ fa ko petu k'o tɛ ko Dara b'ale ka wari de kan a ma ɲɛ min kɔ min kɛra i b'a fɔ wa a ye Dara gɛn ka bɔ ale ka magasin yɛrɛ la pewu a ye Dara ba sigi k'a fɔ Dara ba ye ko Dara tɛ taa ale ka magasin na ko Dara donna wari tiɲɛ de Dara don bɛ tiɲɛni na kamalen Dara ye magasin na taga dabila parili ma dabila kamalen fɛn ɲuman san ma dabila kamalen mun de nana kɛ i k'a dɔn bogotiginin don na don kelen a nalen ye Dara fa ka rendez-vous la kamalen Dara fa ka rendez-vous bɛ mun na Dara de filɛ ka bogotiginin wele appel vidéo la mais a t'a kalama k'a fɔ ko bogotiginin n'ale fa bɛ ɲɔgɔn kan so kelen kɔnɔ. N y'a to Ala ni Mamadu ma Ala kamalen appel vidéo kɔni ko kara bogotiginin kɛlen k'o ta Dramani ja filɛ a sigilen b'a ka mobili kɔnɔ kamalen u ye mun fɔ cɛ y'i suma k'i suma ka suma bogotiginin ye appel ta a hakili jiginna la dɔrɔn a y'a tigɛ. O y'a sɔrɔ a ye kɛrɛfɛman ye ka ban. O y'a sɔrɔ Dara fa y'a ye.
dara fa ye mun kɛ n'o ye Usmani ye a ye téléphone de minɛ ka téléphone kɔnɔna lajɛ k'a vérifier ale ɲɛ bɛ dara photo ka sinapu ja ni dara ye complet kura min sa a b'o photo ta k'o ci deni ma k'o prix bɛ fɔ deni ye deni fana mana wari ci dara ma a b'a fɔ dara ɲɛna ko n ye wari hakɛ ci ma a y'o bɛɛ lajɛ a y'o bɛɛ ye a ka taa den nɔfɛ kamalen ale yɛrɛ de nɔ don de Usmani Kulubali e dusu ka bon Kulubali ka dusu ka bon taa nin nɔfɛ e yɛrɛ nɔ don n ka ci in fɔ a ye Usmani ma dɔ wɛrɛ kɛ koyi a nana so kɔnɔ a ko dara i bɛ min na n bɔra kalama n ka du to n ye Ayisa dara ko mun na Solomon mɔden sabali a ko ayi ma dɔ wɛrɛ f'i ye n ka du to n ye dara baw ye ɲininkali kɛ ba saba bɛ dara bolo olu ye ɲininkali kɛ ka sujudu bin ka u sigi ka dara fa sɛmɛnɛ Usmani ma kuma a ko a tɛ ɲɛfɔ dɛ ale yɛrɛ de ye dara haramu dara ka bɔ a ka so Usmani ka fɔ la wari min perdira Usmani kun k'a ka ca ni 10,10 ni kɔ ye cɛni ka valise falen don a n'a ka armoire kalo joli k'ale kun wari di de 100 250 240 wari b'a kɔ a t'a la kɛcogo dɔn a fulama wari fulama est-ce que a ko n'a maɲi kɛ 4e de ye ni ye vocal lamɛn e ye vocal ninnu lamɛn i b'o sɔrɔ a kɔnɔ i ma vocal lamɛn a ye k'i ka sɛbɛnnikɛla nin ye ani sɛbɛnnikɛla de kumana nka sɛbɛnnikɛla ko fɛn dɔw tɛ sɛbɛn ko fɛn dɔw tɛ sɛbɛn ko affaire à suivre bon sisan i b'a fɔ sɛbɛnnikɛla ye est-ce que i b'a kalama ko ni sɛbɛnnikɛla ye an ka kunnafoni sɔrɔ yɔrɔ dɔ bɛ yen n'an k'o f'i ye Mayi fa ka so jɔra ka toli k'a kunna Mayi ba furu salen don ba taara a faso la ba b'a faso la so min kɔnɔ Mayi y'o ci k'o jɔ Mayi tɛ dangaden ye koyi ka tila ka toli da o fana kunna ka humidificateur ji bɛ kɛ min kɔnɔ k'o san k'o sigi a ba kunna Mayi tɛ dangaden de seulement Mayi ba bɛ suteli sutelikɛla den don Zafu ale bolo n'o bɛ sɛbɛn la an bɛ jango yan ko Mayi kɛra fɛn ye nka min ye i k'a dɔn Dramani o kɔni gɛnni Dara ka an bɛ kuma Usmani fɛ n b'a fɔ Jean ye a ka kuma Usmani fɛ a k'a den ladon a bɛ fɛn min b'a n'a den cɛ o ka to a n'a den cɛ ye u k'u ka ko kɛ u bɛɛ ka diɲɛ Mayi kɔ mais Mayi fana ye den ye dɛ Bamakɔ ni ne bɛ n ko yɛrɛ ko ten i tɛ fɔ fa ɲɛna ko e ta émission ye u ka téléso ninnu na k'a fɔ ko cɛkɔrɔba ninnu yɛrɛ de ka di u ye ka tɛmɛ balo ninnu mɔgɔ modèle kan e ma ye wa balo ninnu fana mɔgɔ modèle ka di dɔw ye ka tɛmɛ e ni ne kan bon ni e ni ne fana an fana mɔgɔ ka di dɔw ye ka tɛmɛ Danbɛlɛ ninnu kan arasa ka ko tɛ koyi i ma faamu a bɛ jo a bɛ n den quoi mɔgɔ minnu bɛ n'olu ka ko ye tubabuya ko ni ninnu ye olu de tubabukanni fɔ u bɛ fɛnni kɛ olu de ka di u b'olu de ta k'olu réserver k'u bila n'u bɛ taa anniversaire la u b'a f'olu ye olu ye cogo ni ka ɲi an minnu ye Bakariba ye anw ye waribɔlaw ye n'i y'u kɛtɔ ye ka anw ye u ɲɛna Sanogo n'i y'u kɛtɔ ka anw ye u ɲɛna sabali sa n'i y'u kɛtɔ ye ka anw ye u ɲɛna ni kungo bɛ yen u b'a fɔ a ka d'u ye u yɛrɛ n'an ka ɲɔgɔn ye yɛrɛ de quoi u b'a diyagoya quoi bon ni kungo tɛ yen ni an y'u wele u b'a fɔ tan t'u bolo wale an bɛ taa bi la bi ye juma ye ni Ala sɔnna ma juma hɛrɛ Ala ka d'an bɛɛ ma ko bɛ Bamakɔ dɛ an bɛ tila ka baro de kɛ nin ko in kan an bɛ tila ka baro kɛ nin ko in kan fo nin ko ka basigi ka dugawu kɛ mawuludu tɛmɛna Ala k'a kɔ kɛ hɛrɛ ye Sanogo san wɛrɛ ɲinanban e ni ne ka so jɔlen an ka taa so dayɛlɛ kɛ ka saga faga ka saga faga ka tile saga faga yɔrɔ ka dumuni dumanw kɛ salon kɔnɔ télé dɔ bɛ nin ɲɔgɔnna télé baraba ninnu k'a kɛ ka caméra k'an ka sow la san wɛrɛ ɲama o ka kɛ an tun tɛ don vidéomaniya la n'o nɛgɛ banna an tɛ don vidéomaniya la Sanogo e ni ne b'an ta in sɔrɔ ka sɔrɔ an ma se an ma ko caman kɛ yanni an ka se yan ne kɔni mana an ka du jɔ don o don a don fɔlɔ ne bɛ taa bulonda la ne bɛ dɛbɛn da ka n da ka si bulonda la de cogo di n ka mɔnɛ o bɛ n ka mɔnɛ de bɔ d'accord ka dugawu kɛ Ala ka nɔgɔya i ye Ala ka nɔgɔya i ye kamalen ka dugawu kɛ Ala ka waati wɛrɛ yira n na ya rabbi wa salam